An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Keba Jalo i yɛrɛ ni sɔgɔma. Bi ye ntɛnɛn ye. Keba utu banna dɛ. Septembre nana. Yɛrɛta kalo tɛ. Ayiwa bi y'a tile fɔlɔ ye. San 2025. Ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin an lamɛnbaga n'an filɛbaga n'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma n'an lafasabaw. Keba sɔgɔmada in na an bɛ Jabate fo. Ale ye entrepreneur ye Sirakɔrɔ. An b'a fɔ sa n k'a ka cɛkɔrɔba Ala ka nɔgɔya kɛ a ye. Banabagatɔ fɛn fɛn bɛ nin waati na ko Ala ka u bɛɛ lajɛlen ka bana fiɲɛ bɔ. Ala k'a k'u ma farijagabɔ ye. An bɛ Jaba fana fo k'a Sidibe a Sal. Ka Sori Kɛmɛso fo min ye Bayiba ye mairie du district kɔnɔna na. An tɛ ɲinɛ an ka cɛkɔrɔba kɔ n'o ye Siriman Bacile monsieur le maire. Le jeune Thierno Umar As Jalo k'ale fana fo. Min ye Nuhu Singare a n'a ka denbaya k'ale fana fo. Maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Amadu Gassama ale bɛ domaine na ka foli ta ka ɲɛsin a fana ma. Bako n'a ka cɛdenw suguba kɔnɔna na ka suguba kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo min ye Malitel da baarakɛlaw ye Keba. An b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Nin waati in na an ka sɔrɔdasiw, an ka polisiw, an ka gardiw, an ka gendarmew fɛn fɛn wulilen don k'i jɔ fasoko la Keba k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Sɔgɔmada in na an bɛ taa Ɲɔnɔ mara la Keba. Ɲɔnɔ mara a bisibasalen don. Dogofirikaw ka maire sibiri tɛmɛnen marifatigi dɔw ye ale ni maa min tun bɛ k'a ta mobili la k'u fila bɛɛ lajɛlen fa ɲɔgɔn fɛ. An ye min sɔrɔ o la an n'o da maaw tulo kan. Ɲɔnɔ garabali la min ye wolomasiri tabaw ye u ye bingalikɛla 2 minɛ. Min ye wolomasiri tabaw ye u bɛ wulikajɔba fana na a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni pankuru ye nin waati in na. Maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min. Somagepu directrice ale wulilen don k'i jɔ k'i cɛsiri kosɛbɛ. Ji sanuma an bɛ se ka o sɔrɔ cogo di. An tɔgɔla kibaru k'olu lakɔlɔsi faso ka cakɛdaw la ani kɛnyɛrɛye taw la. APDP ale y'a ka lasigidenw kalan kɛ olu kunna. Seko ni dɔnko ni Ala sɔnna ma nin kalo in tile 9 ka taa bila tile 11 na. Sikasokaw ka ɲɛnajɛba min bɛ n'o ye fɛɛrɛkɛnɛba ye n'o bɛ sigi Balani tɔgɔla Keba. O bɛna taa cogo n'a bɛ wele ko triangle de balafɔw. Réseaux sociaux ka baarakɛlaw ni kunnafonidilaw ni seko ni dɔnko tigilamaw y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka barosigi kɛ. O barosigi an n'an da don la. Keba a kun ye tɔrɔ min fana fa. Udala ko tɔrɔ mun sara. N y'a sɔrɔ kɛrɛfɛ la diɲɛ selekemani masakɛ. Sɔgɔmada in na Vladimir Poutine ni ale bɛ Rusilakaw fɛ yen taama la Keba. Farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ an ka npogotigi minnu bɛ yan n'an ka cɛmisɛnw kamalenninw n'u si ma san 16 sɔrɔ olu sera Rwandakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kigali ka faaba la. Olu tɔgɔla farikolo ɲɛnajɛ n'o ye I16 ye o fana basket bɛna na sigi sen kan. Zonkwale min bɛ yen Keba n'ale ko ka i fɔlɔ ka marifa ci o la i bɛ se sɔrɔ n'u b'a wele ko Cana Bolikasunbugu polisiw ye tɛgɛ da Cana ka Keba. Ale a tɔgɔ kun y'o kɔ tigɛ ka baw tigɛ dɛ. Nka polisiw sera k'o bolo da a kan nin waati in na. Kibaruya tɔw o bɛ taa n'an ye kɔkan kibaruyaw la. An n'a bɛɛ lajɛlen salo ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la cogo min na. Nin ye an donkan ye bi sɔgɔma in na. Keba nin septembre kalo min jɔlen filɛ nin ye o bɛ an faso an ka jamana Mali o bɛna k'ale san 65 ye yɛrɛma hɔrɔnya talen kɔfɛ Keba. K'a daminɛ anw ye nin k'an faso ye anw ye nin di an faso ma faso ani nin ka kan ka na kɛ anw sigilen don k'an faso kɔnɔ gouvernement tɛ ka fosi kɛ anw ye san 64 yɛrɛma hɔrɔnya ɲinini bɛ sen na hali bi Mali jamana kɔnɔ Keba. Minnu y'u da ko Mali minnu y'u sigi ko Mali minnu ye cɛsiri kɛ ko Mali minnu y'u bɛɛ di ko Mali
munu ye fɛn bɛɛ lajɛlen bila ko fo jamana in ka se ka taa ɲɛ cogo min na Keba k'a daminɛ jɔnya kɛlɛ la fo ka na se an ka yɛrɛma hɔrɔnya ma o maaw olu caman ɲina kɛra olu kɛ bi Keba yɛrɛma hɔrɔnya tabaw yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛkɛbaw Moribo n'a tɔɲɔw ka kɔ olu ɲɛ Konate n'a ka maaw fɛn fɛn ye wulikajɔ kɛ Filidabo ka taa se Maraba Kasimu ni Amadu Diko ma nin bɛɛ lajɛlen Keba bɛɛ ko Mali ka kɛ n'i ka faamuya cogo ye Musa Tarawele fanga ale nana ka na dan sigi o la ka san 23 kɛ o san 23 o fana kɛra damana baara ye Keba o kɔfɛ an nana ŋunanfan ko min ye bɛɛ y'a ye k'an ka don o kɔnɔ ka kɛ ni Faransi ale k'a suma ka kan kun ye Keba baaraba minnu tun bɛ ka kɛ Mali a ka fanga talen kuranin fɛ Mali a kɛlen k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ Mali yɛrɛ a ka se ka sinsin ka jɔ a tulo la ka se ka fɛn fɔ a yɛrɛ ye o daminɛna kabini an bɛnbaw tile olu y'u fasa ja kaki n'a y'i ja Keba a fɔ ko Kumi Jose n'a y'i ja a fɔ Bazani Tera n'a y'i ja a fɔ ko Samori Ture n'a y'i ja Keba a fɔ Cɛba ani Babɛba n'a ka di ye fana a fɔ ko Mamadu Lamini Darame Keba kana ɲinɛ Elhaji Umar Tal kɔ min ye bɔbɔw fɛ yen I kana ɲinɛ ka taa se fo min ye marakaw fɛ yen Damangilew bi Mali o tɛ nin ye koyi Mali min tun bɛ fɔlɔ Keba a kɔnɔdenw kalikan tun ye mun ye anw ye nin de k'an faso ye anw sera ka nin d'an faso ma anw ye nin k'an ka kin na an ye nin k'an ka sigida la faso ni nin ka kan an k'a dɛmɛ ni mobiliw ye an k'a dɛmɛ ni musakaw ye an k'a dɛmɛ n'an ka sanuw ye an k'a dɛmɛ n'an ni ye an ka faso in kɔkɔrɔma don an ka faso in dɛrɛ an ka faso in dɛmɛ yaasa an ka tɛmɛ fadenw na Keba o jamana de tilara ka na kɛ tuguni maaw b'u sigi ko faso tɛ ka foyi k'aw ye hali ji soli ka diya dɔw ko faso k'o bɛɛ kɛ olu ye bi Keba minnu ye nin bɛɛ kɛ an kana ɲinɛ o kɔ koyi an kana fɔ fiyewu k'an bɛ fili an yɛrɛ ma danaya ni tilennenya ni laadiriya tiɲɛ fɔ ani baara kɛcogo ɲuman an bɔra maa minnu na u tile kelen ma kɛ fugari ye u ma kɛ jitɔ ye an bɔra maa minnu na u tun tɛ tamakiya wa an bɔra maa minnu na Keba u tun tɛ namara dɔn u tɛ suyɛni dɔn u tɛ ŋanamu dɔn san 1958 Sudan faransɛ ale ka yɛrɛta baaraw labɛnnen a yirala sa k'a fɔ juin kalo tile 20 san 1960 ko min ye jamana in ye ko a y'a yɛrɛta Keba yɛrɛta in hukumu kɔnɔna na fédération ni Mali sigira yɛrɛ a ye o ko taara laban cogo min wɔlɔfɔw ye cɛncɛn cɛ ka k'an ka basi la an fɔra ɲɔgɔn kɔ Keba maaw ko coup d'état ma deli ka kɛ Sénégal a kɛra dɛ min kɛra Modibo Keyita la fɛn tɛ fɔ ka coup d'état tɛ kɛ ka tɛmɛ nin kan o kɛlen u ye Modibo de don terrain kɔnɔ Keba ka tila ka mun fɔ ko terrain in kana jɔ gare si la directement fo Bamako n'i ye Sɛnugu jɔlen kala b'a kɔnɔ Modibo ninnu nan'o la ka na labɛn kɛ ka jamana fédération tɔgɔ ka bɔ a kan drapeau min tun b'an bolo k'o falen k'an yɛrɛ ka drapeau sigi k'an ka hymne sigi k'an ka jɔnjɔnw sigi k'an ka wolomasiri taba kun fɔlɔ k'olu sigi sen kan ka maaw ɲini Pinana drapeau ninnu ka taa se kɛlɛtigi drapeau ma capitaine Sidibew yalanw maa minnu bɛ Keba n'olu yɛrɛ kun ye kɛlɛ kun fɔlɔw kɛ diɲɛ fan 14 Modibo y'a ka samara don ka t'olu de ɲini u kana ka se ka Mali a wolomasiri taba kun fɔlɔ k'u sigi sen kan ka baara kɛ ka baara bila sen kan sɔrɔdasiya yɛrɛ bɛ taa sira mun fɛ k'o dili don an ka jamana kɔnɔ san 65 an ye jamanakuntigi caman ye an ye mara kɛcogo caman ye an ye ko caman faamu san 65 Mali a ye tibitaba caman kɛ a ye lingilanga caman kɛ nka fɛn min ma se ka bɔ jamana in nɔfɛ fiyewu o ye coup d'état ye Keba coup d'état fɔlɔ min kɛra san 1968 san o novembre kalo tile 19 o nana baara jɔ jamana in kɔnɔ yan baara min tun bɛ ka taa yiriwali sira fɛ
baara mun kun kɛlen ka taa izini ko sira fɛ baara mun kun kɛlen ka taa sɔrɔ ko ta sira fɛ baara mun kun bɛ k'a to Mali jamana yɛrɛ a kɔni kun bɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ keba jɛnatigɛ kɔnɔna maa si tɛ marali kɛ k'i tɛ degun kɛ maa si tɛ se ka kɛ ɲɛmaa ye k'i tɛ fili maa si tɛ se ka bila ko la k'i tɛ maa dɔw tɔɲɔ fanga in wuli kɛra nɔfɛ sɔrɔsi kamalenw fɛ u ye fanga in bɔ k'a bin keba fanga binna an ye fɛn fɔlɔ min pɛridi kosɛbɛ ni maaw da tɛ s'a ma o y'an ka sɔrɔsiw ye cɛ duman 14 olu de minɛna k'u jɔ gende la k'u kiiri ko sabula u ko minnu ye fangadaraki kɛ ko n'olu kuntilenna tɛ kelen ye keba bi ma diɲɛ da dɛ bi tɛna na diɲɛ ban dɛ ko bɛ yen n'i y'a kɛtɔ ye a bil'i kunna ko a ɲɔgɔnna delila ka kɛ jamana in kɔnɔ yan keba anw ka sɔrɔsi ndima fɔlɔw an ka sɔrɔsi cɛfarin fɔlɔw an ka minnu tun ye sɔrɔsiya yɛrɛ dɔn minnu tun ye armée jigi ye olu caman taara duuru naare jukɔrɔji la o ko in senfɛ keba coup d'état in a kɔlɔlɔ bonyana maa fɔlɔ minnu ma tuguni o ye Modibo n'a nɔfɛmaw ye olu de ye degun bɛɛ sɔrɔ olu minnu tun ko Mali olu minnu ko foyi tɛ yen min bɛ fisaya ni Mali ye olu minnu tun tɛ sɔn ka hali dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen ta faso jamana wagande kɔnɔ olu minnu tun ye fɛn bɛɛ lajɛlen bila ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ko jamana in bɛ se ka ɲɛ cogo min keba olu laban ko maaw ye a ye kɛra bɛɛ ɲɛna yan démocratie fanga nana i cogo ka Musa fana bɔ fanga la keba Amadu Tumani Ture n'a kɔlamaw olu nana kana mun fɔ an ye ko dɔ kɛra ten Musa ye maaw tɔɔrɔ Musa ye maaw degun Musa ka biɲɛni fanga Musa ka fanga jalan keba o binna démocratie ka défaut ba kɛra mun ye keba o ye kalan ye jamana bɛɛ lajɛlen siniɲɛsigi ye kalan ye kalan ma kɛ ye tuguni den t'a fa bonya kɔrɔ tɛ dɔgɔ bonya an bɛɛ lajɛlen ko k'an bɛ démocratie la an bɛɛ tora an yɛrɛ ma an ye fɛnw ta ka kɛ an taabolo ye an tɛ fɛn mun bɔ yɔrɔ dɔn an t'a nacogo dɔn an t'a lawaleya cogo dɔn a nana kɛ sa maa minnu yɛrɛ bɛ yen keba n'olu bɛ tubabukan mɛn a kɛr'u dɔrɔn ka fanga ye an tɔw i bɛ ko dɔn o i bɛ ko faamu o i bɛ ko kɔrɔ dɔn o i bɛ laada ko la o i bɛ tabiya ko la o i bɛ jamana ko la o olu bɛɛ lajɛlen bilara kɛrɛfɛ parti kariti n'o b'i bolo i bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ n'i bɛ baara kɛ parti ye i bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ n'i tɛ parti la i tɛ foyi sɔrɔ wa i bɛ gɛn fana hali n'o y'a sɔrɔ seko ni dɔnko b'i la hali n'o y'a sɔrɔ i bɛ faamuyali kɛ ka komi olu yɛrɛ cogo ni n'u tɛ kuntilenna kelen aw tɛ tɔn kelenna keba o de nana an sɛgɛn Bamako ya kogo jɔra du ni ɲɔgɔn cɛ balimayaw cira yan sinjiyaw karila yan jigiyaw tiɲɛna yan denw gɛnna ka bɔ du kɔnɔ yan politiki ko y'a sababu ye keba a tamala kaline da a kɛra an ɲɛna de an kɛra sa fɛn fɛn an yɛrɛ ye an ka taabolo an ka maanifinya kɛcogo an ka adamadenya faamuya cogo an ka kow kɛcogo an y'o bɛɛ bila kɛrɛfɛ tubabuw ko tan démocratie ye nin de ye multipartisme ye nin de ye état de droit ye nin de ye républicain démocrate sincère patriote convaincu ani milliardaire zow ani milliardaire caman ani nafolo tiɲɛna caman ani nafolo dunna caman ani kɔkɔrɔdonbaw keba ka tila ka fɛɛrɛw sigi sariya la min na maa tɛ se ka se u ma waati min na u ye kojugu ta ka ɲɛsin jamana ma an ye san 30 k'o fana na o nana jɔ sisan an bɛ ka taa sira kura wɛrɛ fɛ fɔlɔ hali n'o y'a sɔrɔ taafan dɔɔni nka maa minnu delilen don mun na keba yɛlɛma kɛ man di dɛ yɛlɛma a kɔlɔlɔntan tɛ fiyewu wa bi fɛn mun kan ka falen an kan ka min faamu o ye an ye fili minnu kɛ Modibo tile la an k'olu lajɛ k'olu matile keba minnu y'a kɛ jamana ye minnu y'a to jamana ye minnu y'u di jamana ma minnu ye jamana bila fɛn bɛɛ sanfɛ n'an ɲinɛ n'olu kan an bɛ sɛgɛn dɛ dɔw ko olu tɛ miliyɔn dun dɔw ko k'olu tɛ 20,000 minɛ dɔw ko k'u tɛ 50,000 minɛ olu banna o la ka tila ka taa ɲini ka n'a di jamana ma ani minnu bɛ k'a ɲini k'a dun n'a y'olu kɛ kelen ye an tɛ lafiya dɛ minnu ko foyi tɛ se ka ɲɛ ni tubabukan tɛ foyi tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ni tubabukan tɛ an ka taabolo o an ka tabiya o an ka maanifinya faamuyacogo an ka bamananya o an ka filaya o an ka marakaya o an ka sinafoya o
anga mianga yo anga korobora na anga karo ya na anga bela yo na anga fo ko ni site chie diplôme ga kibolo de chie ko don te ni diplôme tibolo jora te diba wora be ko fana ni te parti fana na ikata ka boy ke ba maw yo sigi kanin be le laje sisa ka nga yelema ayelema mano wana ke ba he dusugu te ko kumero ku de para mi me sena sisa akanye soro fanga so fanga je fanga nyu famu ame mu fe ame fe ka tami anye maje munu nke anga wolo nyuma ndo mo ye sa ke ba dube tula ngulu donsa kabila we kabila la nguga bonya seguma mamunu fo ya ma chi kuno anga na tana ka ulu lafta ango do uluye o te fo chanyi non ta amega tegara fo munu nguna bi si wi ay munyanyi akolome mi ajita robe mi akalanso be mi ayirwali robe mi a miliaru keraga munke demokrasi miliaru akeraga munke anga tuka nyongo hakila jigidora anga nyongo famia yere ta kalo de ni ekeba ma fo mo mana malla ko mi ma barake ma fo demokrasi man na fanye nga yiminye ana yimi changu sanga nywana c'est pour ka bi mali joli we gele akwa folo mo tu me bo mali fambe ka fo on sera ka ninke on sera ka nin plan on ye nin kanyere ye nga bi besigile ko ali ji gouvernement ka soli ka dama ali français tato ko gouvernement kana blanda kono fleni kala mana chiona gouvernement era tin kala ma dia nga che sigile no wulu dala be temina dongo no soso be ke ki ko gouvernement soso bi faga o te gouvernement o yere de o e ka so o be nyamandinge kerefe o be nyamamboro kerefe bi wulile no ola gouvernement be no bintige sigile wulu be bo sanfe dongo do kana jigi ana o sigi nyogombo ola gouvernement be no onyene bo o ye aw yere de furuba baraw de tume folo keba mawtume waso no de wa bi muya chien parce que beba fo ka be fanga bolo fanga re jago jugu na ke muye an yere journaliste do na fanga yini na dine tugu do na fanga yini na commerçant do na fanga yini na avocat do na la docteur do pe do na fanga yini na sabula asira directement sur li kata faso na voluta a directement yini ni mi ye maire ya je o be député ya yini o be ministre ya yini ame balote ni o min boala sa aha dabe jamana nga sno ataye de nga meni be fale abe gele ade nga tiseka bali ko fana ka be to tanto ko fana no fana chemai yelema ke baga o yere ka ke yelema misali nyuma o folo kiba nunu nana ko yelema de ere fondation ulu yere ka ke misali nyuma o folo maw kana kiri bo soro ulula tien dana ni faso jo sira fe folo o ya folo yi ne be no fe dongo do abaka fana na kuma be gebe suenna amatla folo de ne be no fe dongo do comme nyere di abaka fana na kebe ka étage jo ebe ka du jo ebe ki faso jo ebe ki dogonu ni muso ni de place yoro la kewa ne be no fe ko mali ay ma jane de imagine yere fana wali ma jay faso yi o tetanyo fanga bo olu de la ame ka da aw la ka tugu aw ko yasa baraka se ka nya aw bolo mogo ba aw no fe munu be ka aw togo che suni tle ay fere nyini ula olu ka doga ya folo ma fi na ngo chogoroba ko ma ko jamana ko na ko tle ne ya folo la dria folo baraka tu nwa folo o nyema de ni nyema tle na kibato ku ko ma ula ka golo na aw nga jamana nga gelele ni nana sira tlenen kama keba on ne bi golo ajate minege transition na wakati jonu me kafa ka yada ka feno oke me biblia na mu mo jajo o ya mse ka kumu fe fo fe ne ka soro mi ma yira maula ka fo nie jamana tare sa société ni na nie ni ne aka tle beka do ka fo ko odedo
min te bɛɛ o te bɛɛ min bɛ bɛɛ o bɛ bɛɛ n tɛ san 40 san 50 anw tɛ se k'an bolo ɲɛsin fɛn na ko min bɛ se ka baara kɛ ka baara da an ka denmisɛnninw ma an ka kalan ni kɔsa in na yɛrɛ tɛ denmisɛnninw bɛ taa kalan min kɛ e yɛrɛ k'a lajɛ kiba jamana minnu kɔnɔna na a fɔ mɔgɔw ɲɛna a ye tubabukan ɲini k'a fɔli dɔn fɔlɔ aw tɛ sɛnɛkɛ ɲɛɲini aw tɛ bololabaara ɲɛɲini aw tɛ siniɲɛsigi ɲɛɲini k'aw ka tubabukan de kalan k'o dɔn o de bɛ fɔ aw ye tubabukan tɛ kɛ barama kɔnɔ o kan de don mɛ n'i ye mɔgɔ dege ne tɛ tilen k'o fɛn ɲɛna yan ala ma hinɛ na Iban Jala min tun b'a kun kɔfɛ a ka sara ka ca ni fonctionnaire dɔw ka sara ye a ye tubabukan de kalan kun kɔfɛ tubabukan de bɛ fɔ yan o kan tɛ o taa malitel da la kɛ e kalannenw telefɔni min b'e bolo olu bɛ min don a la e t'a dɔn a la o mɛ a dɔw bɛ hali t'u tɔgɔ sɛbɛnnen dɔn mɛ olu de b'an bɛɛ ka telefɔniw dilan keba dɔgɔtɔrɔ kalannen don dɛ dɔgɔtɔrɔ k'a daminɛ première année ka na se lycée ma a b'o ban ka tila ka taa san 8 kalan kɛ ka na nka ala kana cɛ a ka moto ka tiɲɛ dɛ o t'a ka baara ye o ye domaine wɛrɛ ye donc jamana in a sera yɛlɛma ka na an mago bɛ mun na an k'o ye sira min kan ka ta o ka yira maaw la fɛn minnu tɛ bɛn an ka sɔn olu ma ɲɛmaaw yɛrɛ ka kɛ misali ye maaw ka se ka da u la kɛmɛ b'i sigilen don to an de ka jamana kɔnɔ i bɛ kuma mɛn n'i ma farati a b'i jigi tigɛ nka n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ ani tiɲɛ cɛ ka jan ani tiɲɛ cɛ ka jan mɔgɔw bɛ mun fɔ mun ka d'u ye k'i k'o fɔ i ka tugu o kɔ i k'o ka tiɲɛ olu ka nkalon u ka namara u ka yuruguyurugu sira k'i ka tugu kɔ o la ko ka jamana kɛlɛ an ko k'anw tɛ o de kɛ e sera ka faamuya kɛ cogo min k'a dɔn k'a fɔ ko nin ko man ɲi mun b'anw fana bali anw fana k'a sɛgɛsɛgɛ k'a ko dugumana n'a ɲɛɲini k'a dɔn min don an kana kɛ bɛɛ fɔ bɛɛ ye nɔfɛ ten n'o tɛ dɔ kɛra dɛ e m'a ye togoda bɛ ɲini ka na diya maaw la kabi M5 kɛlɛ ma ɲɛ sɔrɔ n'u ye sira baara an ɲɛ fan bɛɛ fɛ sɔrɔdasiw ye yɔrɔ bɛɛ minɛ marché fɔlɔ kun b'an bolo yan Bamakɔ yan o ye meeting de ye keba ani jama mobiliser u y'an ka o marché tiɲɛ an ko bɔn komi an bɛ gouvernement na an bɛ taa an démerder dɔɔni n'an ye sɔri yɔrɔ sɔrɔ chargé de mission bɛ fɛ u y'o fana datugu an ɲɛ an ko k'o tɛ fɛn tiɲɛ an na kɛ planton ni fɛnw kɛrɛfɛ an taara sɔrɔ olu fana jama ka ca keba an ye mun kɛ sisan an y'an yɛrɛ ta de an ka forow an y'an ɲɛsin olu ma an kun tɛ fɛ ka fɛn minnu kɛ an y'an ɲɛsin olu ma o don ko n ye M5 dangelen belebeleba dɔ ye keba a wasalenba a bɛ dunanjigiso dɔ kɔnɔ a bɛ ka maaw bisimila ka taa so d'u ma k'u lasigi n ko fo tan n ye dɔ fana ye o bɛ aw ka fɛn in tɔgɔ ye di n kana na maaw ka publicité kɛ fufalaki la jani sanfɛ o kana na taa fɔ k'u b'o tigɛ n ka kalo sara la aw ka min filɛ nin ye Balabugu sa maaw bɛ feereli k'a kɔnɔ yen kosɛbɛ bɛɛ bɛ taa yen yen n ye denmisɛnnin 3 fana sɔrɔ yen Balabugu u tun bɛ mobilisation de kɛ kuma bɛɛ ni fɛn bɛ jumadonyaw fɛ u ko ne ma ko olu mobilisation tɛ dɛ hali n'i ye meeting kɛ olu ka du kɔnɔ olu bɛ bɔ ka n'u ka baarakɛyɔrɔ la ko parce que olu bɛ mana min kɛ tile kɔnɔ o de bɛ sara olu ye olu ta tɛ kalo ye dɛ n'i nana n'i ye min kɛ keba o de wari bɛ d'i ma kamalennin 3 Balabugu u bɛ yɔrɔ in kɔnɔna na ye minnu taara togodaw la i b'a dɔn o fana ka ca n'an y'an ɲɛsin sɛbɛ ma o de da ka d'an na an tun bɛ min na o tɛ sɛbɛ ye ayi keba an m'an si kɛ meeting organisé de la wa an m'an si kɛ t-shirt dilan na an m'an si kɛ aw ka taa jama fara ɲɔgɔn kan communiqué ni communiqué la bisi sɔngɔ ni fɛnw ni conférence de presse wariw ni fɛnw didili la mɔgɔ an bɛ t'o la ten o bɛ jamana jumɛn jɔ don o don ka mankan wuli ka futinɛ wuli o bɛ mun ɲɛ a si dun tɛ kɛ fu dɛ a bɛɛ budget de bɛ di an ka denmisɛnninw bolo an ka sɛbɛ sira yir'u la o la ne ko n ko aw ka fɛn in tɔgɔ ye di denmisɛnninw ka tɔn in tɔgɔ ye di ne ko n ko CNJ tun kan ka fɔ Asimi ɲɛna de e ko ni e échouera ko anw échouera Asimi an ka denmisɛnnin damadɔ filɛ nin ye samiya donda in na nɔgɔ d'an ma i ka dugukolo d'an ma an ka sɛnɛ kɛ an ka n'a jaabi d'i ma keba o de ye CNJ ye
nga CNG discours ka tugu ministre nɔfɛ ka yala maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa tubabukan fɔ o bɛ mun CNG a t'ale yɛrɛ ji kuma tɛ CN ma f'u ka bɔ o de kɔnɔ o de tɛ tiɲɛ ye u ka bɔ o de kɔnɔ u ka sɛbɛn sira yira mɔgɔw la parce que namara de o nafa foyi t'a la denmisɛnnin jɛkulu bɛ e yɛrɛ k'a lajɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ko parlement des enfants a ma tila an ci la fɔlɔ ko enfants bɛ kuma fa ɲɛ wa o tɛ kojugu kolokolotɔ ye an kan ka bɔ ninnu bɛɛ de kɔnɔ keba jamana in de kɔnɔ i tɛ diɲɛ sariya diɲɛ ɲɔgɔn fɛn foyi ta k'an m'an tɛgɛ nɔ bila min na k'an jɛra n'a ye nka a bɛ ka mun ɲɛ an ye a bɛ k'an lataa min a bɛ ka mun fisaya an ma an bɛ mun don a kɔnɔ an bɛ mun sɔrɔ a la o ka fɔ mɔgɔw ɲɛna n'an bɛ bɔ minnu na an ka bɔ olu la farafinna jamana dɔw bɛ k'u labɛn ka bɔ CPI la keba jamana dɔw bɛ k'u labɛn ka bɔ jɛkulu wɛrɛw la parce que u yɛrɛ ye k'a fɔ a nafa foyi tɛ s'olu ma n bɛ bɔ kuma na ni min ye keba transition fanga ani démocratie sariyaw tɛ taa dɛ ne kɔni bɛ n ka nanoma kuma fɔ bi transition fanga ayi ani démocratie fɛnw tɛ taa dɛ parce que démocratie n'i k'i b'o sira ta i b'a to kala ka ta i ye nka transition fanga aw ye bɛnkan de sɔrɔ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mun kan ka ɲɛnabɔ wagati min o ka lajɛ n'aw tora tubabukan lamɛn in na k'a fɔ ko nin sariya in de bɛ yen nin loi in de ko tan nin de kan ka kɛ tan an bɛ mɛn dɛ sinon ni sariya kan ka labato bi o tɛ ka dun ka fa sabati ye fɔlɔ lakanako dɔ bɛ ka kɛ wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ président bɛ ka baara minnu yɛrɛ kɛ bi kosɛbɛ keba dɔ ka fara olu fana kan an ka gouvernement fana ye président fana ka sira kan œuvre sociale de kan ka kɛ président gouvernement ka plan d'action yɛrɛ école tatɔ filɛ nin an t'a dɔn kalan bɛna ta 1er octobre n'a tɛna ta papier cira école directeur ma k'u ka kimɛli kɛ fanw na faamadenw kɔni b'a daminɛ bi système français olu kɔni ils vont commencer olu ti Mali éducation nationale ka jate la olu bɛ France éducation nationale de ka jate la olu ka école ta ye bi de le 1er septembre minnu bɛ système français la Mali kɔnɔ olu denmisɛnninw bɛ taa école la hali n'an ka examen tɛ kɛ waati kelen kɛnyɛrɛyew fana dɔw taara bi keba jamana kelen kɔnɔna na n'an m'a lajɛ k'olu k'u sigi sen kelen kan a ma ɲi dɛ nin ye san 65 an bɛ ka min ɲini an bɛ se ka mun kɛ an m'an ka sɔn min ma ani an kan ka taa sira min fɛ an k'a ɲini k'a dɔn yaasa an ka jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na cogo min na ɲinan min ye 22 septembre ye keba makama bɔra a la o a ka ɲi ayiwa keba kunun ko armée ale ka wulikajɔ dɔ senfɛ min ye bingalikɛla 2 ye ɲɔnɔ garabali la u y'u tɛgɛ da olu maa 2 kan ɲɔnɔ nin waati in na fana min ye wolomasiri tabaw ye an ye kibaruya minnu sɔrɔ u bɛ ka baara kɛ kosɛbɛ ni pankuru de ye an ka marabolo caman kɔnɔna na yaasa bamanjɔri ni wale kɛbɔ kɔnɔ ka t'u dogo kulu wo minnu kɔnɔ ani wo minnu kɔnɔna na k'olu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'u gosi o de la communiquéw ale ni kumaw sumayalen don kosɛbɛ baara de bɛ senna kɛnɛ kan kosɛbɛ armée ale ka fanfɛla la min ye dugu yɔrɔ caman ye bi olu dɔw bɛ ka yira k'a fɔ u bɛ ka se k'u kun bɔ dɔɔni dɔɔni nka fan dɔw bɛ halisa olu bɛ degun kɔnɔna na okumu kelen kɔnɔna na halisa an bɛ to ale ɲɔnɔ mara kelen in na keba kɛrɛnkɛrɛnnenya Masinakaw fɛ yen ɲɔnɔ yɛrɛ kɔnɔna don fɔlɔ Dogofiri maire kunasini ko ale bɔtɔ Dogofiri ni Jabali ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu marafasigi dɔw kɔni ye ale n'a ka sofɛrikɛ bɛɛ lajɛlen bɔnɛ ani na Modibo Kunbiri an ye kibaruya min sɔrɔ a ka janaja kɛra kununko nɛgɛ kanɲɛ 10 waati a yɛrɛ ka dugu la n'o ye Kinbiri wɛrɛ ye min ye maire ye sa Dogofiri kɔnɔna na fɔnkɔɲɔgɔnkaw olu kun yera sabula min ye bɛnkanko kuma ye o kun tɛmɛna ale ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ dugudenw kɔni ma sɔn o ma min ye Modibo Kinbiri ye a yɛrɛ su kɔni kun taara bila Ndebugukaw olu ka morgue kɔnɔna na sabula taali ka segin kun ka gɛlɛn kosɛbɛ nka a yira k'a fɔ ko u tilara ka taa n'a ye ka taa ka janajaw kɛ a yɛrɛ ka dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kununko nɛgɛ kanɲɛ 10 waati min ye waleya in kɔni ye ɲɛfɔliw caman bɛ ka k'a la min ye monsieur le maire sa an bɛ dugawu kɛ ala ka a dayɔrɔ sumaya keba bamanjɔrɔ ni wale kɛbaw halisa
u b'u ka jagaminɛ na ɲɔnɔna marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na misidenni k'o jaga k'o kɛra o kɛra 700 ye min ye misi belebelebaw ye u y'olu kɛ 1000 ye sisan k'u yɛrɛ kɔni tɛ sɔn fiyewu ka misi minɛ maa la koyi u bɛ wari de minɛ misidenni i bɛ 700 sara o la min ye misibaw ye olu ta ye 1000 k'o fana sara yɔrɔ b'u bolo ɲɔnɔ kɔni lamini na bi degun bɛ yen kosɛbɛ sabula u kɛlen ka t'u sigi yɔrɔ caman na min ye dugu caman ye u kɛlen ka degun ta ka ɲɛsin olu ma jagaminɛ ko in u b'o de la nin waati in na ka kɛ ni min ye o ko bɛɛ lajɛlen keba Union Africaine ale commission ɲɛmaaba n'o ye Mohamed Ali Yusufu ye ko bingali min tara ka ɲɛsin nin kalo tubabukalo salen tile 19 Mali ale wolomasuru ka yɔrɔ min bɛ Farabugu ale ni biriki wɛrɛ kɔnɔna na Segu mara la k'olu b'o kɔn kosɛbɛ Union Africaine ko fana ko ale kɔni tɛ se ka jɛn n'a ye wa min ye Mali ye a b'o kɔkɔrɔma don nin waati in na ani jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ ka Bamajɔni ni wale kɛbaaw k'olu kɛlɛli baaraw kɛ ko u b'olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ u ka baaraw olu hukumu kɔnɔna na funangɛni minnu bɛ yen n'olu gɛnna ka bɔ Orange Mali fɛ baara la keba k'u ka sɛbɛn a sera cour d'appel la cour d'appel ale yɛrɛ bataki bɔ sa k'a jira k'a fɔ min ye septembre kalo in tile 30 ko kiiri bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛn ninnu u ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min maa 151 min ni Orange maaw y'u gɛn k'a sɔrɔ m'u ka hakɛ sɔrɔ m'u ka foyi sɔrɔ n'u kun taar'u ta da tribunal de travail kan o yɛrɛ y'a jira k'a fɔ sa ko ale kɔni tɛ se ka fɛn kiiri tigɛ ale ye sɛbɛn kɔni bila sɛbɛn bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa kurakura ye ka taa n'a ye cour d'appel la yaasa a ka se ka ɲɛdɔn o la sa cour d'appel fana ye sɛbɛn bɔ k'a jira sa k'a fɔ septembre kalo tile 30 ni ala sɔnna a ma Orange Mali n'a jabara bɛ Amdalayi ACI la k'a welelen n'o bɔgɔ jeninnen kan a kana jaabili kɛ ka kɛ ni nin denmisɛnnin maa 151 u gɛnni ko ye u ka hakɛ kow ye an'u ka baara ale kɛcogo bɛɛ lajɛlen ka taa se u tacogo bɛɛ lajɛlen ma kiiri ale kɔni ye septembre kalo tile 30 ye kalanko ta na sira fɛ keba i b'a dɔn k'a fɔ ko chrétien kalanso olu caman kan ka datugu an ka jamana kɔnɔ dɔw y'u ta ka taa n'a ye bɔgɔ jeninnen kan sigida 4nan kɔnɔna na min ye o jaabi ye sa k'o kan ka di kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni septembre kalo in tile 29 école karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ enseignement catholique la olu kɔni ye wulikajɔ kɛ sisan ka ɲɛsin inspection du travail ma ko sabula ko min ye hakɛ min tun bɛ di olu ma jamana gouvernement fɛ n'olu bɛ école privée ye catholique ye ko wari kɔni tigɛra waleya in y'a jira sa ko a kɔni lawaleyara san 2024 ko k'a sababuya kɛ ko gouvernement ko musaka tɛ a bolo nin waati in na ko wariko gɛlɛya bɛ a la karamɔgɔ 1600 olu de kɔni bɛ nin degun in kɔnɔna na sa ko kiiri jaabi sigida 4nan kɔnɔna na septembre kalo in ale tile 29 don Amadu Ampateba ale furumuso laban min tun bɛ balo la n'o ye Nana Jalo n'u b'a wele ko Diko Suka ko ala y'ale ka kalifa minɛ a la septembre utu kalo in tile 30 n bɛ dugawu kɛ sa ala k'a dayɔrɔ suma an k'o kɛ tuguni ala k'o nɔgɔya SOMAGEP directrice n'o ye Fatumata Sirakata Traore ye ni a bɛ Bokumulakaw ka sigi la keba a wulilen n'o k'i jɔ a ko ko min ye SOMAGEP ye a tɛ se ka to tancogo in na koyi kɔsa in na ale yɛrɛ ye munumunu salo kɛ ka taa yɔrɔ caman lajɛ keba ni ye ni muso in ye a ye balakacun kɛ yɔrɔw la han ka taa bali maaw la pompage kɛ yɔrɔw ni ji tɔn yɔrɔw ni ji labɛn yɔrɔw ni ji dilan yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ kelen a bɛna a b'a ka dayɛlɛ k'a fɔ ko jɔnni ye yan ɲɛmaa ye a bɛ ɲinini kɛ ka faamuyali kɛ ka tila k'a ka ɲɛmaaw k'a fɔ olu ɲɛna baara min bɛ senna yan fɔ a ka falen yɔrɔ caman bɛ bi SOMAGEP kɔnɔna na keba dabɔ olu tigiw ye sunatu ye sabula Fatumata ale kɔni kɛlen don k'i cɛsiri a ko ko ni ala sɔnna a ma ji ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ji ɲɛ ye falenni minnu kɛ u bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ sa ka ji dɔw dilan k'olu bila kɛrɛfɛ ye waati min na ni baji ko k'a ti sɔn fiyewu u n'o ji di maaw ma yaasa ka se ka taa yaasa yanni ji ɲuman ka se ka sɛgɛsɛgɛ ka dilan ka di jamanadenw ma keba ko k'olu ye ji feerelaw de ye han ji feere hukumu kɔnɔna na min ye an ka facture ye k'o tɛna se ka mɛn an fɛ yen tuguni sabula olu mago bɛ musaka la bɛɛ ka se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min na a ka taama sen fɛ a y'a ye k'a fɔ sa ko ji kɔni ni sɛgɛsɛgɛli ni ji baarali 100 saradala o taara yɛlɛ fo 80 na nin waati in na a bɛ k'o kɛ yaasa maaw bɛ se ka ji sɔrɔ wagati toga bɛɛ lajɛlen na directrice n'o ye Fatumata Bokum ye a ko fana ko a b'a sinsin min kan o ye k'a fɔ baara yɔrɔ minnu tun b'u bolo n'olu tun tɛ ka baara ji kan ka sanango ji kan ka dilan yɔrɔ minnu na ka ji kɛ ji sanuman ye k'a d'a ma o yɔrɔ minnu kun datugulen don a ye wuli ka jɔ kɛ fana olu dɔw bɛ se ka dayɛlɛ cogo min maaw tun kɛlen don ka masi minnu bila kɛrɛfɛ masi minnu bɛ yen ni minɛnko dɛsɛ tun bɛ olu la a ye nin bɛɛ wuli k'a jɔ a sen ka kankalanka nin waati in na sa jiko kɔni mana dɛsɛ yɔrɔ o yɔrɔ la min ye madame Bokum ye
are ka wuli ka jona ka timinanja n'a ka ko faamuya cogo a bɛ t'i ɲɛda kɛnɛ kan keba n'an ka minisiriw sera ka nin ladigo o ka ɲi dɛ yanni k'i sigi biro kɔnɔ bɔ i ka taa lajɛ mun bɛ yen an bɛna fɛn caman f'i ye tiɲɛ tɛ koyi an b'a maamu a bɛ se ka f'i ye cogo min na nka n'i yɛrɛ taar'i ɲɛ d'a kan o de ɲɔgɔn tɛ min ye Fatumata ye a ko ni ala sɔnna ma ko anw abonnés ko ji kɔni orobinɛji sanuman wa k'an b'o sɔrɔ kudayi fɛɛrɛ minnu tigɛlen filɛ na ni min bilala don sen kan a t'a fɔ ala ɲin'a ma min ye se mun b'u ye bi u bɛ se ka baara kɛ fo ka taa samiya kɔni kun fori hali ni ji ɲɛ yɛlɛmana u ye baaraw sigi sen kan yaasa ka se ka baw kɛ sabula minɛn caman tun bɛ yen baarakɛyɔrɔ caman tun bɛ yen labo caman tun bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kun datugulen don nka ale y'a ye k'a fɔ o tɛ se ka ɲɛ baara ka kɛ maaw ka lafiya dɔ ka bɔ jitigɛ la yaasa min ye maaninfinw bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min wa somasefu cɛw n'a musow kɛba u fana wulila k'u jɔ koyi u ko n'ale kɔni ko ale tɛ taa yɔrɔ yɔrɔ olu na so kɛnɛ kan ka taa lajɛ baara in a tɔgɔja fɔlɔ ko olu ye baarakɛlaw de ta ye koyi sɛnɛka maaw u y'a fɔ u ka maaw ye ko u kana to madamu k'a da t'u la dɛ u fana wulilen don k'u jɔ kɛba an tɛ dugawu kɛ somasefu a ka sira ɲuman sɔrɔli baarako hukumu kɔnɔna na ka se ka an bɛ nka u ka facture ka teli dɛ kelen ni fila u bɛna a caron ka taa n'u yɛrɛ ye u k'o fana jateminɛ musa ka taa an bolo kosɛbɛ o k'a to n'an ye fila sa sabanan kana na ka taa kelen sara kɛba olu bɛ k'a kɛ e t'a dɔn komi e t'i ji sara anw minnu bɛ ji sara an b'a dɔn min don i b'i to dugu kɔnɔ dɔrɔn k'u nana tigɛ ko facture joli ko nin ye filanan ye ko ko somasefu mɔgɔw nana tigɛ u k'a lajɛ aw ka kow ka d'an ye sa nka kuran jitigɛ in kɔni u k'o fara lajɛ keba an bɛ taa APDP kɔnɔ APDP ko yaasa baara ka se ka kɛ ka ɲɛ min ye APDP ɲɛmaaw ye a baarakɛlaw u y'a yira sa ko f'olu ka lasigiden sɔrɔ faso ka cakɛdaw la o lasigidenw sa k'a daminɛ premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ka taa minisiriso la caalatigɛ jɛkuluw kɔnɔna na ni faso ka baarakɛyɔrɔba minnu bɛ yen u y'olu maaw fara ɲɔgɔn kan ka kalanko kunna k'a daminɛ uti kalo tile 25 ka taa bila tile 29 na a kun forili lakodɔn sɛbɛn dira u ma maa minnu kalannen filɛ nin ye sa kalan sugu bɛɛ kɔni kɛr'u kunna yaasa u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min sariya ko minnu sigilen don sen kan maaw tɔgɔla sɛbɛnko la u fɔr'u ye olu yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye o fana ɲɛfɔr'u ye ni waleya ninnu kɛra maaw ka se k'u tɔgɔla bugunatigɛ sɛbɛnw fɔ u ɲɛna u ka cakɛdaw la o fana fɔr'u ɲɛna baara kɛcogo ɲuman ka se ka tɔgɔla sɛbɛn ninnu mara ka ɲɛ ani gundola sɛbɛn k'olu mara ka ɲɛ o bɛɛ lajɛlen kalan kɛr'u kunna kalan kɛra kalaninjɛ ye ani u yɛrɛ tilala ka sɛgɛsɛgɛ tuguni ka sɔrɔ ka sa attestation k'o d'u ma min ye professeur Mamudu Samaseku n'a ka baarakɛlaw ye u ko nin maa minnu sugandilen filɛ o y'olu ɲɛ n'u tulow ye baarakɛyɔrɔw la degun minnu bɛna na kɛ maaw tɔgɔla sɛbɛn minnu kan ka lakɔlɔsi baarakɛyɔrɔbaw la sa ale ni faso ka cakɛdaw la ko u na o baaraw kɛ ninnu kɔni maa mafalen minnu talen filɛ nin ye ɲɛjɔyɔrɔ de y'olu ye bi APDP tɔgɔla fo sini o la sa ko a ɲininen n'u yɛrɛ fana fɛ waati ni waati sɛbɛn minnu dir'u ma ka to k'u ɲɛ sɔrɔ k'a lajɛ yaasa baara min bɛ yen ni o bɛna kɛ cogo min na a ka kɛ a kɛcogo ɲuman na keba nin bɛɛ kɔfɛ u ye livre dɔ dilan ka d'u ma n'i ye maa kalan n'a bɛ ɲinɛ n'i bɛ fɛn dɔ de bila a kɛrɛfɛ a ka to k'o lajɛ hakili ka jigin an bɛ APDP baarakɛlaw fo Ayidara ale min ye service siridigi ye an bɛ taa i terikɛ fɛ yen n'o ye Ismaɛli Ba Ismaɛli a yɛrɛ fana donnen don malikura fininin donni na dɛ professeur Samaseku k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn n yɛrɛ terikɛ n'o ye Yɔrɔ Sidibe k'a fana fo min ye Segali ye ani baarakɛla tɔw bɛɛ lajɛlen ka taa se protocole ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo commissaire e b'olu dɔn wa APDP ye jɛkulu fila de ye kɛba e bɛ taa maaw ka yɔrɔ e tɛ ɲininkali kɛ Samaseku ninnu olu ye baarakɛlaw ye olu bɛ yen commissaire o ye Bedi Jakite ninnu ye o ye Ramses ninnu ye o ye Dala ninnu ye ani olu fana bɛ yen nka olu bɛ na ni lajɛ bɛ yen ka fɔ sa ko kɛba kɛlen don ka video conference sigi a ka yɔrɔ la a kɛlen don k'a dogo olu de bɛna ka fɔ ko a ye bere ca yaasa ka se k'o lawaleya sisan Samaseku min ye président ye ale ni Ismaël ninnu ni Ayidara ninnu olu de b'o lawaleya baara kɛ ka sɔrɔ ka sɛbɛn ci ma ko kɛba i ye min na i ka baarakɛyɔrɔ la n'i m'a dabila an bɛ cybercriminalité ci ma i y'a faamu sisan o la i tɛ Ramses ninnu ye kuma bɛɛ olu t'i sigi ye olu ka baarakɛyɔrɔ nka olu sigiyɔrɔ biro t'olu bolo yen olu ye commissaires de ye n'olu nana dɔrɔn u b'u ka lajɛ kɛ u bɛ to ka sira fɛ n'an bɔra APDP la kɛba an bɛ taa kunnafoni di laadala kunnafoni di
Chefoni kambe ko sigi sengelenga o jekulu musigile no num solo ka oni chela ka oni de oni muskoro wala jele ma kono ale baro sigi ke sa manifin yere jorob sika ke munye ka lakana kula faso de maya o wala na sra o fe ka sika la kolo silike chenche fuga jogana ko na basigi ni lafiya na togo mina mi ye baro sigi yen sa akoni ma chama franywanga dugutigu tumbe ala heroko tradi tumbe ala cheni muso munu be kunafundi ke faso de munu be nulu lamene no bi kosebe na ba folma ko leader d'opinion an yɛrɛ fana kan Famara Berté tun bɛ a kɛnɛ kan. An ka jamana bɛ dankan mun na bi ni bɛɛ amina ye bɛn ni keleya ye kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon la kosɛbɛ ani maa fɛn fɛn kumakan lamɛn bɛ jamana kɔnɔdenw fɛ siratigɛ de la kunnafonidilaw ka jɛkulu mun bɛ yen ko réseau média RSS olu ye hakili falenfali kɛnɛ bila sen kan yaasa bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan k'a fɔ wulikajɔ minnu kan ka kɛ maliden bɛɛ fɛ yaasa ka bɛn ni keleya sinsin. An bɛɛ lajɛlen n'an jɔyɔrɔ an sɛbɛ lakani na parce que n'i ko lakanani o ye kɛlɛ kunbɛnni de ye fɔlɔ ka maa lafiya ka kɛ badabada yanni gɛlɛya si kana don a kɔnɔ lakana bɛ lajɛ cogo jumɛn bi a y'a ye barodaw la a fɔra an ɲɛna k'a fɔ ni kɔngɔ bɛ mɔgɔ min na lakanako kuma tɛ yen ni fantanya bɛ mɔgɔ min na lakanako kuma tɛ yen ni ci tɛ mɔgɔ min na k'a bɛ chômage la inactivité la k'a sigi k'a bolo fila d'a sen kan o ye don dɔ la bandi de fo ka fosi tɛ o la. Donc an ye wele bila duguden bɛɛ lajɛlen ma dugudenw n'i y'u wele f'i ka dugutigiw wele olu de ɲɛma olu de ye kunkolo ye k'a nin kɛnɛ in sigi hakili jagabɔ de don walisa anw fana min ye kunnafonidilan ye an ka se k'an jeni yɔrɔnin fin depuis san 2019 n'o ye 2019 ye an ye jɛkulu dɔ sigi kunnafonidilanw journalistes n'a animateurs n'a vidéomans n'a vidéowomen n'a blogueurs a bɛɛ lajɛlen Ali an ka communicant traditionnel n'o ye Rekotradi ye an y'o don a kɔnɔ ɲina an ye nin jɛkulu in sigi ko réforme du secteur de la sécurité média RSS. Maa minnu kun sugantira nin kɛnɛ in kan k'u kɛ baabutigiw ye ko panelisi olu bɛɛ lajɛlen ye u ka faamuya ani hakilina ɲuman b'u la kunnafoni bɛ se ka kɛ kalali sira ye cogo min na ka kunnafoni juguw kɛlɛ. Kunnafonila jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kunnafoni dira kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ wagati minnu na sisan n y'a fɔ aw ye cogo min na kunnafoni kolonw ka ca kunnafoni nkalonw ka ca donc o kunnafoniya ninnu kan ka labaara cogo min na jamanadenw kana fitinɛ cogo min na jamanadenw kana choqué u kana kanu jamanadenw bila waleya minnu cɛ man ɲi waleya minnu tɛna na ni bɛn ye an ka jamana kɔnɔ. An ka laadatigiw fɛn fangaba n'olu sen donna la ka se hakɛ dɔ la a bɛ ɲɛ sɔrɔ o ti dɔwɛrɛ ye i ka ɲininkali kɛ base la ne ɲininkali kɛ base la i bɛ jaabi min sɔrɔ i bɛ baara kɛ n'o ye bon ɲininkali bɛ ka kɛ base la mɛ a kan ka se hakɛ min na ale bi dɔ ka fara kan fɛn b'a jɛ tɛ mɛ ni hakilinaw ma kɛ kelen ye baara in a ti nɔgɔya an yɛrɛ b'a dɔn tɛrɛ jugu kɛlɛ a ma nɔgɔ. An ka jamana kumatigiw dugutigiw kunnafonidilaw ja baarakɛla suguya bɛɛ lajɛlen ko kunnafoniw ni kumaw ka cari minnu mɛna ni basigi ɲɔgɔnminɛ ani bɛn ni kelen. Ani dɔnko an bɛ taa ale kɛnɛ kan sisan min ye seko ni dɔnko ye an b'a yira o la sa k'a fɔ ko Sikasokaw fɛ yen Tirangili balafɔ ale ɲɛnajɛw kan ka daminɛ yaasa ka se ka ɲɛbilali kɛ sa o baara kɛra Bamakɔ kɔnɔna na yan ministre Mamu Dafe min ye Sikaso gouverneur olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ani Sikasokaw ka taa fara Nɛba Sodo kan festival Tirangili balafɔ ale bɛ daminɛ sa octobre kalo nata o tile 9 ka taa bila tile 11 na nka sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye a baara kan ka kɛ cogo min Keba Papa ko Dafe ka taa dɛ k'ale kɔni k'ale bɛ se Dafe kɔrɔ ale ko Papa ka taa ale bolo ko wa fana ko k'an bɛɛ ka taa Famara tun bɛ yen ale yɛrɛ fana ye Sikasoka ye an ka jɛ an k'a lajɛ a ye min sɔrɔ. Bala ye an ka laadala fɔli kɔrɔba ye mun bɛ Sikaso marabolo ko fɔ an ka seko ni dɔnko ko ba don o siratigɛ de la yaasa ka nin fɔlifɛn sankɔrɔ ta seko ni dɔnko kɛnɛba bɛ sigi ko festival de Tirangili de balafɔn a bɛ san caman bɔ bi ɲinan san ta yaasa ka dɔ fara a yanga kan an ka jamana seko ni dɔnko minisiriso y'i bolo don kɛnɛ mun bɛna taa kɛ Sikasokaw bara octobre kalo tile 9 ka taa bila a tile 11 na ka Boyana Karama bɛɛ ta k'a di jamanakuntigi ma Général d'armée Assimi Goïta. Et sur ce, je déclare lancé
les activités de cette 9e édition du Triangle de Balafon. La folie di Bella Djalema, la folie du ministre Moumbéan, la folie du le président de la transition, son excellence le général d'armée Assimi Goïta, la folie du premier ministre Naka gouvernement de Ani fait signer à RSI pour ce pré-lancement. Et Kafoko Triangle Balafon tiena à Tunjora. Au coson ambe folie que anga nyamugo ye ka folie que président ye katugu ni kura bena do et balafona balala beba do bala ye ni ambo de ko robe ni nyana je fen fe beke et maître de cérémonie bora ka fo bala joro ka buru akono abela oda to ministre de la culture nanani ne va sauver pour ce pré-lancement. Et en me barala et en bas donc fin festimana a iresi sigaso aba donc ko sera région kono katugu bonyani karama de sigaso kono ka foko sigaso ko perele do kastugu an sigile me ka Triangle Balafon kono amena ni anye sababu soro ka o Triangle Balafon nanati an perele do wa an bulo daile ne do ka be kumbe ni era yi ambe do ke ala ka ma se herala ala ka jamana kulusuma Sigaso bala ka ɲɛnajɛ belebeleba in an ka jamana diinɛ kow ni laadala ko minisiri ale mun ye Sigaso ka den ye ka fara Sigasokaw ka jɛkulu mun bɛ Bamako yan nɔ bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya yira ni ka yira diɲɛ maa la bala ko Sigasokaw b'o dɔn k'o dɔnna kari ko bɛɛ ka taa ɲɔgɔn kunbɛn Sigaso yaasa ka nin fɔlifɛn kɔrɔba in sankɔrɔta. Awɔ an bɛ Bamakɔ bɛɛ wele a ye taa Sigaso ni hôteliw banna a bɛ jigin an ka sow kɔnɔ ni sow banna an bɛ taa kungo kɔnɔ an bɛ si ɲɔgɔn kan wara tɛ Sigaso fɛn wɛrɛ tɛ mɔgɔ si minɛ yen ni ala sɔnna a ma Dafe e ye ɲɛnɛ ɲumanya min ta e n'i ka baarakɛlaw ni ala sɔnna a ma gouverneur muso min bɛ an ɲɛfɛ a yɛrɛ ko cɛ dɔ wa donc n'a taara Sigaso a bɛna dɔn ko hali cɛ tɛ a bɛ cɛ fana sanfɛ parce que kɔni an bɛ a dumuni fo k'a lahala siga t'a la dɛ parce que adamaden mana dumuni kɛ ka fa ne t'a mɛn i bɛ kɛ cogo la i b'a fɔ k'i bɛ fɔɔnɔ i bɛ to ka min k'a tigi waati dɔ i tɛ sigi yɔrɔ la o de ye lahala ye donc aw balo b'an fɛ yen n'a ko waso tɛ waso fana don aw balo b'an fɛ yen bi aw balo b'an fɛ yen sini Dafe ne ta i bɛ jigin n yɛrɛ kan n bɛ e balo. Sigasokaw ka balafɔlaba Ndeba Solo ale n'a ka fɔlikɛlaw olu ye maaw nisɔndiya ka festivali ja kunfɔlɔ di maaw ma Bamako yan fɔlɔ ni don kofɔlen ninnu kɛ. Ka commissariat min na sa o ye Burkasumugu commissariat ye wulikajɔ ni cɛsiri yaasa ka se ka maaw u n'u bolominɛw lakana o commissariat a ɲɛmaya bɛ maa min bolo sa o ye commissaire divisionnaire de police Mohamed Mawludu Ture ye nin kalo in k'a fɔ tubabukalo salen sa kɛ o tɛ de n'o ye utu ye ale tile 19 min ye kɔnpɔli ye a n'a ka cɛdenw olu ye wulikajɔ kɛ ka se sɔrɔ ko dɔw la ka ɲɛ sɔrɔ a la bingalikɛla 2 k'u tɛgɛ da olu ka kɛba maa minnu kun lakɔdɔnnen don kosɛbɛ maramafɛn cɛjugu n'o ye mugukisɛ yɛrɛ a yɛrɛ nin tɛ bamanan marifa yɛrɛ kɛba nin ye marifa arma fe o de tun bɛ ninnu bolo wulikajɔ in nana cogo di a yɛrɛ sa k'a fɔ min ye polisilakaw i b'a dɔn k'a fɔ ko Mawludu kɔni ale kɔni ka baara kɔni n'ale y'i sɔrɔ sɔgɔsɔgɔ la kɔni i kɔnɔnɔgɔ a b'a bɛɛ lajɛlen ɲininka maa minnu filɛ nin ye u taalen olu fɛ yen sa u sera ka moto 2 sɔrɔ u fɛ yen min ye telefɔni anw ka telefɔni tunun an t'a la n'an da b'a la telefɔni caman u y'o sɔrɔ kɛbawaleya in yɛrɛ nana cogo di muso dɔ de bɛ ale kɔni kun bɔra a terimuso fɛ yen sa Jelibugu la sa ale bɛ dɔnkilida la teregu telefɔni b'a bolo a bɛ ka whatsapp k'i fili fa bɛɛ lajɛlen fɛ ale ɲinɛngolobaatɔ u nana marifa kɛ k'ale dasi daki k'a ka moto minɛ a la ka taa n'a ka telefɔni npogotigi a m'i ta bila dagirida la koyi ale wulila joona ka na ka kuma da min ye polisiso tulo kan sabula bingali senfɛ kɛba u ye wari fana bɔ a kun koyi min ye 5000 u y'o fana bɔ a kun
maa minnu bɛ sa n'u ye nin waleya in kɛ Jelibugu la maa 2 don sɛgɛsɛgɛli senfɛ sa a nɔgɔnin fɛ a don bɛɛ lajɛlen min ye Mawuludu ka maaw ye u ye fa bɛɛ lajɛlen don u senkɔrɔ sa u taara bɔ maa ninnu ka kɛba fɔ hippodrome na maa min nana bingali kɛ Jelibugu la u taara sɔrɔ fɔ hippodrome na maramafɛn cɛjugu in o b'u bolo karitusi ani moto 2 mun nana kana i yɛrɛ kofɔ u ye k'a fɔ ko bin kɛra ale ka dɛ kɛba ale ka bugunatigɛw y'a yira sa k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu ko o don ko ye telefɔni fana o caman yer'u bolo sɛgɛsɛgɛliw fana y'a yira kɛba k'a fɔ ko siganama minnu fana minɛlen filɛ nin ye ni tɛgɛ sera ka da u ka utukalo tile 18 n'a tile 19 k'u tun bɛ ka ɲini a mɛnna han jɛkulu min don maa 3 de don u bɛ bingali kɛ nka o waati kelen min na fana u binna muso in kan dɛ o kelen fana na tuguni o y'a sɔrɔ u bɛ ka butigiw dakari Burukasubugu fana na tuguni ka maaw bolominɛw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye maa 2 fana nana o la tuguni ka n'i dama kasi Mawuludu ye ko n'a ma wuli k'aw jɔ anw mago sara an ka butigiw karila an ka daw karila a ko a y'aw kɛ pewu anw bɛ aw de kama o la sa sɛgɛsɛgɛli de nana duli ka nin ko 2 bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a ye k'a fɔ min ye kamalen min tɔgɔ bɛ bɛɛ da bi kɛba n'u ko ko Cana min ni ale yɛrɛ bingali caman kɛ ni marifa ye ka mugu ci maa caman na n'a tun ɲininen don maa juguba don sabula marifa min b'ale bolo ale ta tɛ donso marifa ye dɛ kɛba k'a ka kumakan ye min i b'a dɔn ko maa min fɔlɔ mana kisɛ ci k'o de bɛ faali kɛ Cana polisiw u y'u tɛgɛ da Cana ka kɛba ale kelen tɛ ale kɔni bugunatigɛ tɔgɔ ye sa o ye MTS u b'a wele ko Cana ESC ani ale u bɛɛ lajɛlen bilara ka taa finitigilakaw fɛ yen sabula ninnu kɔni u tun ye sunɔgɔ tigɛ maaw la pewu min ye nin bugaliya cɛɲumanba in ye polisilakaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a sera ka kɛ o hukumu kɔnɔna na directeur général de la police n'o ye Bayisu ye Yusu Kone ale kɔni n'ale ye contrôleur général de police a ye nin de fɔ polisiw ye timinandiya ni galabu kɛnɛya ani ɲɛmajɔ ka se ka baara kɛ baara dɔncogo kɔnɔna na kosɛbɛ polisi direction ba ka kuma ye o ye Yusu fana sen dalen don mun kan min ye Dawudu ka dɛmɛ ye n'o ye ministre min jamana kɔnɔ lakanako kunna yaasa babara bɛ se ka ɲɛ cogo min na commissaire de police min Burukasubugu la a y'a ka cɛdenw fo baara kɛcogo ɲuman na an'u ye wulikajɔ min kɛ ka se ka nin ko in kɛ basigi ni lafiya la ka tila k'a ɲini dugudenw fɛ sa u k'u wakilu kɛ wolomasiri tabaw ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa u ka lakana a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na keba cɛw ani musow ka basikɛtita bannen kɔfɛ n'o kɛra Côte d'Ivoire ale ni Angola a 2 bɛɛ lajɛlen la anw kɛra 2nan ye Dagabana Mali an jɔyɔrɔ ɲɛna kosɛbɛ keba wa an ye maaw nisɔndiya kosɛbɛ sisan sa maa t'an ci min na san 16 o bɛna taa dayɛlɛ Urandakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen la Kigali an ka cɛmisɛnninw n'an ka npogotigininw bɛɛ lajɛlen sira kɛnɛ kan ka b'a keba n'Ala sɔnna a ma wulada in na n fɔ bana na ɲɛfɔli kɛ o ko la min ye joliba AC kɔnɔna na ye Maître Basalifu Sila n'an b'a wele ko Babu ale kɛra joliba président ye keba a kɛra u ka assemblée générale senfɛ min kɛra dunanjigiso dɔ kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen k'u ye tɛgɛrɛ de warawara Babu kun k'a ka kɛ joliba ɲɛmaa ye seba yanni nin baara in cɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ maa si tun tɛ cɛbɔya la n'a kelen pe tɛ koyi naani tɔw y'u fosi k'u jɔ ko baara bɛ ka kɛ cogo min k'olu t'o la nka min ye assemblée générale in ye a kɛra Tijani Meja Ɲamele ni ale tun ye joliba ɲɛmaa ye sa ale kɔni ye sɛbɛn bɛ fa siri k'a yira k'a fɔ ko joliba wa ko tɔminen bɛ ka tugu Babu kɔ ha Dagabana Babu keba nin ne Babu Sila ye Maître Basalifu Sila o baba ma keba anw bɛ k'an sigi saga ka bɔ o dunanjigiso in na waati min an welela koyi ko maa minnu tun kan ka taa nin kalata in na n'u y'u fosi k'a fɔ k'u tɛ taa yɔrɔ si k'olu fana ye jɛkulu sigi jɛkulu in sa o ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye Mohamed Sako ye n'an b'a wele ko Sako Holding basikɛti joliba kɔnɔna na o ko b'ale bolo Laasana Fane n'an b'a fɔ ko Lasa Burama Traore n'an b'a fɔ ko Ala ka Bura ani Jɛnɛbu Sanogo olu minnu tun kan k'u kamɔ nin ko in na olu fana y'u fosi k'u jɔ caki ko tɔnsigi ma kɛ barosigi ma kɛ laja ma kɛ kalata ma kɛ ko min kɛra k'o ye kalata lakodɔnbali de ye ko ni Ala sɔnna a ma k'olu minnu sigilen filɛ nin ye k'olu olu na lakodɔn don nataw kɔnɔna na joliba ɲɛmaaya la ko wa ko Ala ti gɛlɛya sabula sariya ye min fɔ k'o de sɔsɔra ka ɲɛmaa sigili baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɛ n'an bɔra joliba kɔnɔ keba an bɛ taa kɔ kan min ye Maroc ye ale ye CHAN ta sibiri tɛmɛnen balontan gɛlɛman balontan jijalen senfɛ 3-2 Comore ale ɲɛkɔrɔ finali in tana Madagascar kaw fɛ yen i ka cɛ tun bɛ yen
Infantino wa antaro Infantino akuma kene kay kata fara Mosep ka u bela jele tumei ka funi FIFA ma nyama u Maroc ko ni se soro nga keba Madagascar kay ne Madagascar ye chelu dasi folo Maroc yo jibo Maroc ya ke flani kele ya ke flani fly usengana kana on nyana Maroc yo nyina ngol bato kana sabana ndo ko ni ya gwa Maroc de la foka taba nga yo se soro keba joro sabana o dira amadira Senegal yota anga foti parce que jurari oni Soudan jura kara kele ni kele utara penalty ta na Senegal se soro Senegal ka donda kara nani minye Soudan yota kara fly Senegal kara sabana e médaille de bronze o dira alema ako inkeneka keba kokan kiware ola minye CEDEAO akoko abena na maba kema flan bioro kabna na osura su faranyanga ko ya saka saka bamanjwara ni wale keba ko lu keleri ke farafina enfant fe bolo fe musaka mi nganga do ala sa o dollar war milliard fla ani clanche ko o warin sa ko de bina na soro chugo di sa ngami CEDEAO akoni ya nyini wulumasiri tabaka nyama fe munu me CEDEAO konnana ku ka fere ni dabali tiga jona ya sa nyonyo mingera Abuja ka fe utukalo tele mugan duru akana ke tindro ministre des finances munu me CEDEAO kono sa kulu bela jilenga wuli ka joke ya sa ni ko me saka lawale atuko mi Egypte ka fe keba mi ye tieni bakera mamunu me bela jile baro ka boko Egypte koni no me taye mabe uka dugu mu be sa no lu koni gar dugu ye dugu mu be no o ye fukaye aleni galal oni nyanche ayira saka boko mi tren woni aletari da kere kai tren da kere ka sa ayira ka boko kilometri keme flani ko wagon wolonvla o bela jile de yari la ka ta Afrika bi alsa sega sega lu be sena sabula kara yoro mina chenchema yoro do ayro ko ka gele kosebe mi ye Egypte ka ye ubo ko sega sega la Zambi bi ka fe mata ani nani ulu koni fatura sa sraba ka kasara do fana sefe ulu ka sraba belelba menu ba fama ko B1 aka suru wira ka dugu chaman jabana chaman chela kilometri keme flani biolon vla o de ba nu ka faba che no ye window kuye ko yi akera ye kuna siringo Donald Trump ko kibaria jatigin taw bololo safe ko Donald Trump ko ala aka kalfa mina ala keba ni ngunu ne sa dogo ko flanje na sa o bela jele ngoni mega munu bololo sraw fe bela jele ya sama ka tika fa maw yere kuma info ka bugu no tigeke aba fo masa ko compte Twitter ni ale XAB ko mi ye l'Amérique jamana a jamana ko tigi binani wolowlana mi shibe sambi kononton ani dur kononton sambi wolowlani konontona ko ala ya ka kalfa mina ala ko dogo kun temene mi ye bololo safla la sani kuma gwana ka gwan sibiri ale ni kunungo kari o la sa Trump yere aka saya kuma ko ni yolu fosa ko yira fa bela jele fe ke ba munana ni ye ka yira la ka fo de ko mado de Trump ye tugula mumu ja wa mu ya to juya ale ka lasigi ale ka kangoro sigi do luka kuma o mi ye ko yin sa ya yira sa ko mi Trump photo photo do ko ni yira mado bulu o ya ka fo sa ko Trump bulu me tugo mina o mu ja ko sebe bana ba to bulu ku yo ye chama ya sanga mi ye nglew luka masaga muso mu fatura no Elizabeth Day ko sabula ka wati laba na bolo kun funno no tuko mi ku ye Trump bolo funno no yete photo sasa o la sawre tara ko sanzala mati fa bela jilen fe ke ba mi ye alere ka nyama danga no l'America jamana nyama danga JD Vance yani ale ka nogo bo kuma na ale fana tara baro sigi ke kiwara dilaw fe ko ni ala koni ye maw kisi ko jugu ma ko kan ke misali maw bolo ko ka labe ya sabu suka sigi ko jugu ma tuko mina ko kuma tan wati ba lawa ina ko balalo me suka chu ma wo ko amisa ko kuma na ni mega ni vo kewa o ma to si so ko ka sa ko se fini ko chera vo ka sara ibe to awu do yutola mi Trump masuna ma do ye usuna ka Trump foto ni ta ka o filite ana mode o be ka bo Maison Blanche ko na ka ta fa wore fe tle biwati ko yira bela jele na sa wore ko fe ko Trump yere la seli flani sabake ibaro ka fa refna wane do aka xina ana demusoni amode musoni no ekeye ano bolo tumi nyamolo mo ko ni ay ka foko aka kena anina abeka tama kata saya mabo ke banu nu ya awye ya okuma mva ya ni nu ya awye parti sakana dilai wow kuna fundi gafe fitinu ma fo de
ibe bele munu no wole ni kuma ilase na mbora amta irisi la ka ofe irisi jamana kuntigi kabini kunu alebe shin ka ofe irisi ni sini uluka nga nywanye ka fere nyini nazara jamana la no ye Europe ka uye sabula ko jien tabulu mbe ani jien maratolo mbe bi shinni irisi ulubulo be nyamulo ko suka fale no kula wa bela jele no kola do no minye Vladimir Putin ye kwa koni na kunye minye ke ba ko kuma chama fo kenen ngaye de sabula ko sayna shin bora ki jo pambalampi ka fo bela jele nyena ko maoma ni ko kibe bomu ko kele nunke no e arma nuclear ko kele ye kulute mashi musala hala tuguni de ko koni tamakiya ka bo be itogo niyo ko ni mama fana jera ko barake kulu ni shino ni tetuguni Vladimir Putin yana alega se ika cheni no ye kele tegere ale kungo ka ba ka panguru da shino ko alega chofolo mi yeni ngoynye tero burange bora irisila ka l'America ve ama commencer ki kuma nyofo anyene folo anga fana lame Putin na kunyo oye keba uye muni mu be sena keba ne a fe yena mena dien natade ame mun soro ni na ame mun bla ni na mu medama ya odedo America mba donga fo cho nunu Vladimir Putin bena kominga akachala fe irisibe soma shin me soma nga fema keba shin funate soma de alnu berala tugo shin te soma donc tamai ma o sigilo no ka alaja kuma asara kunu baro ka nga damne bini ala sonama eyai wa aleni ma shiti botugo gelena avion corona botugo sugu bele be cheimbulu mo la ba soro dai woni nyela maledo fano inve ne pilotu ga ro ngaba ka bode feta ha ala ka nya kadama niye irisi jamana nyamai tara shinwa ufe tama mindamne na kunungo kanga bikala ni ala sonama fenfe mana bo akonna na tama ina ana oda ma olutloka Ukraine ka ufe keba niye Ukraine ma mafalemba mbe olufe no buga wasablon konna na kosbe no Andrei Parobiye Andrei Parobiye ko mamindo ale koni kumbe ka nazara la kaw de kosbe no européen ye ubesega se soro to kabna samba flantan nani ko ale koni ashutara yoro de la kise chama me ala minye fali mingale fleni ye Volodymyr Zelensky ko ne fali labeni ko sabla ko kamalen kale kaye minye Ukraine ye akado Union européenne ale koni na ka kunga barabela jenen bena o manga sibirido ale su kon tara yesa manufacture koni o ba fa bela jena Ukraine ka olufe keba ni me dansigi so mare na tala ka befo ga be wala ma no nala sonama ne ke kanta ani segi ani vamara na nyan soro amedu ko kala ka tle here chala ka so nyan ga yin shini kenan la ma la ka dama akambe wati